ne mani donc linda, kombe si ubila nyogona. Ikera fima ye, ikera djema ye. Bonyaka daikan e nimika kan. Barisa en be ye adamadenye. Ni manata farafina machama bake inafo faraje kafisa ni farafinye umana ko ukoke inafo adamadente umana ko ukoke obeke dabali bonkoye tubabu hakinata nyumo fara kurunkon obebe farala nyongon koke ma sebekon wati serasa aserasa jinfo wati sera faraje yesa kikumuyi kinejo anyena gafo ayi miye mashika churutila ngikinye jo anyena nyengwe ikachien fo aye Nejo tubabu nyela ikachien fo aye farafi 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 Imaye nubulila kubeta farafina Imaye visa sorokoni tubolodala Ministri ni president odebu kumbe Nine ye farafin pokotigi saramaoye Bolila tubabu chekoroba unokole unko kuwariko Obe negalabu kariko Ine ye kamalenke ne uye su nitle Kuyere kumasuru tubabu ye ko warimisenko Ufana be negalabu kariko Au mana u kamine chetongo doka ube tubara Au ka passport sorobara Visa sorobara Wa polisi ni meloti Odeba ukumbe ni inyeke nanokene basi jalo be firiala ni mami peta no ya senshu inyena aba foki senka suru ni fana mita suanyena adonka fo chefo tetriasa Nejo tubabu nyela ika chefo aye farafi Nejo tubabu nyela ika chefo aye farafi Nejo tubabu nyela ika chefo aye farafi Nejo tubabu nyela Ikachempo aye farafi Mogo ye ni mogodon otekele ye Ijera ifina nega sira tola Nebe sira kelende kon ni chen sira ye Ni mana adamaden ye siya wolo makelela Adamaden ya konola oye kuma suluko ye Plako roko non ashule obe makorone ni Sarkozy du nonde kana au bara Kabena fo au ye kau kanase ale bara Farajela nana ale baka konyo minana dewa Chamo bebo uka jabara ni unasa Nko chientula walai chientula sa Ma teton kono mugutu nye masa mekama Ni iyi ka dibara nibla Koma were ka dibara ba Kongo mifaga Wama were tehineila Nejo tubabu nyela Ika chiempo aye farafi Nejo tubabu nyela Ika chiempo aye farafi Nejo tubabu nyela Ika chiempo aye farafi Nejo tubabu nyela Ika chempo aye farafi